Suratu Sajada aya 7nan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tɛnɛn su ye, hijiriya 1446, saharu rajaba, min ye hijira san kalo 7nan, bi su ye o 6nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2025, san kalo fɔlɔ, bi su ye fana 6nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajabu, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين إلى آخر الآيات. يقول تعالى: Ala y'a fɔ masa min kɔrɔtalen don, إنه الذي أحسن خلق الأشياء, ko ale Ala de ye fɛnw da k'u dancogo ɲɛ, وأتقنها وأحكمها, k'u kɛ k'u ɲɛ, k'u labɛn. عن زيد بن أسلم الذي أحسن كل شيء خلقه. Jeyid bun Aslama ko Ala de ye masa n'a ye fɛnw da k'u dancogo ɲɛ. قال أحسن خلق كل شيء خلق كل شيء, ko a ye fɛn fɛn bɛɛ dancogo ɲɛ, a ye fɛn bɛɛ dancogo ɲɛ. كأنه جعله من المتقدم والمؤخر. A bɛ komi ale ka tafsir min filɛ nin ye, a ye aya in kɛ المتقدم والمتأخر ye. Maana n'a ko الذي أحسن كل شيء خلقه, ale ko أحسن خلق كل شيء. Donc a ko aya in ye متقدم متأخر, maana min tun kan ka na ɲɛfɛ, nin ka taa kɔfɛ. Donc Ala ye min kan ka taa kɔfɛ, a y'o nati ɲɛfɛ, min kan ka taa kɔfɛ, k'o bila ka taa ayiwa ɲɛfɛ. Wala Jeyid bun Asilama y'a a kɛ ko أحسن خلق كل شيء, Ala ye fɛn bɛɛ dancogo ɲɛ. A bɛ komi ale y'a kɛ جعله من المتقدم والمؤخر, ale ka tafsiri na. ثم لما ذكر تعالى خلق السماوات والأرض ثم لما ذكر تعالى خلق السماوات والأرض, o kɔfɛ tuma min ni Ala ye sankaba 7 dali fɔ, ka dugumakolo 7 dali fɔ, شرع في ذكر خلق الإنسان. Donc a donna hadamaden ka dan cogo fana la. Maana kunu sankaba 7 dali, dugumakolo 7 dali, ani min bɛ san ni dugu cɛ, Ala y'o fɔ. Tuma min ni Ala y'o fɔ, a nana hadamaden fana dancogo fɔ. A kɛlen kɔfɛ ka sankaba wolonfila dali ni dugumakolo wolonfila dali fɔ, a nana hadamaden, a bɛna hadamaden fana dancogo fɔ an ye. A ko alladhi ahsana kulla shay khalqahu, Ala de ye masa n'a ye fɛn bɛɛ da ka bɛɛ dancogo ɲɛ. Wa bada khalqal insani min tin, a ye hadamaden fana dali damina, hadamaden fana dan fɔlɔ k'i da ka bɔ bɔgɔ la. Yaani khalaqa abal basar adama min tin. Laɲini mun ye? Hadamadenw fa Adama, Ala y'o da ka bɔ bɔgɔ la, a ye Adama da ka bɔ bɔgɔ la. Summa jala nislahu min sulalati min mayin mahin. O kɔfɛ Ala ye adamadenw da ka bɔ ji la, ji min bɛ fosi fosi ka bɔ ɲɔgɔn na, ji min jasilen don, a dɔgɔyalen don, ji fitinin min ye lawaji ye, min bɛ fosi fosi ka bɔ ɲɔgɔn na. Ayi yatanasaluna kadhalika min nutifati. Adamadenw fana bɛ bɔ, adamadenw fana bɛ da ka bɔ u ɲɔgɔn na ni lawaji de takhruju min bayni sulbi rajuli wa tara'ibil mar'ati. Lawaji min bɛ bɔ cɛ kɔkɔlɔ ani muso disi si fila ni ɲɔgɔn cɛ, nin ye dɔw ka tafsiri, min bayni sulbi wa tara'ib, o bɛna suratu tariki kɔnɔ. Tafsirikɛlaw dɔ ko cɛ kɔkɔlɔ ani muso si fila ni ɲɔgɔn cɛ, maana ko cɛ ka lawaji bɛ bɔ i ka kɔkɔlɔ de la, muso ka lawaji bɔ yɔrɔ ye a si fila ni ɲɔgɔn cɛ. O ji min bɛ bɔ cɛ ka kɔkɔlɔ la ani ji min bɛ bɔ muso sin fila yɔrɔ la, olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ lawaji ye denso kɔnɔ, ka kɛ den ye. Ni Abdurahmani Saadi rahimahullah, ale ka tafsiri kɔnɔ, min bayni sulubi wa tarayibi, a ko a bɛ se ka ta fana cɛ disi an'a kɔkɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ji min bɛ bɔ yen, k'u fila bɛɛ sagi ka taa cɛ ma. A ko parce que Ala ye lawaji in bɔ cogo min fɔ, o bɛ cɛ de la. Lawaji min ni Ala y'a bɔ cogo min fɔ ko a bɛ ɲɔgɔn ɲɔni ɲɔni ka bɔ, o bɛ cɛ ka ji bɔ cogo de ye o ye. Bon, a ko tarayibi fana, tarayibi bɛ se ka fɔ cɛ la, a bɛ se ka fɔ muso la. Tarayibi cɛ la, i ka disi, tarayibi muso la, a sin fila yɔrɔ. A ko o la, n'a y'a sɔrɔ Ala kan bɛ cɛ ni muso de ma, parce que n'a ko tarayibi, a bɛ se ka cɛ ta, a bɛ se ka muso ta. Ni Ala kan tun bɛ muso de ma, tun b'a fɔ de min bayni sulubi wa sidayini mariya, ko a tun b'a fɔ de ji min bɛ bɔ cɛ kɔkɔlɔ la ani muso si fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ko min n'a ye tarayiba fɔ, a ko min ka kan ni tawusiri ye, a sulubi min bayni sulubi wa tarayiba, a bɛɛ bɛ kɛ cɛ de. Ji min bɛ bɔ cɛ disi an'a ka kɔkɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ, n'a bɛ ɲɔgɔn ɲɔni ka bɔ, Ala ye hadamaden da ka bɔ o de la. Ay yatanasaluna kazalika min nutifati takhruju min bayni sulbi rajul wa tara'ibi almar'ati summa sawahu. O kɔfɛ Ala ye hadamaden da ka da la kɛɲɛ. Summa sawahu, summa sawahu bɛ sagi ka taa jɔn ma? Adama. Yani Adama lamma khuliqa, laɲini ye Adama de tuma min Ala y'a da, min turabi, ka bɔ bɔgɔ la, khalaqahu sawiyan mustaqima. Ala ye Adama da k'a da k'a da la kɛɲɛ, k'a latile dɛ. A y'a da ka da la kɛɲɛ, k'a latile. Wa nafaga fihi min ruhi, k'a ka nin fiɲɛ k'a k'a la, ka nin fiɲɛ ka don Adama la. Wa jala lakum sam'a wal absara wal afidata. Ala de ye masa ye n'a ye tilow kɛ aw la, n'a bɛ mɛnni kɛ ni tilo minnu ye. A ye ɲɛw kɛ aw la, a bɛ yeli kɛ ni ɲɛ minnu ye, ka dusukun kɛ aw la, yaani al uqula, hakili, ka hakili fana kɛ aw la. Qalila ma tashkurun, mais a ka barika da ka dɔgɔ. U bɛ hadamaden min bɛ ali Ala barika da ni fanga kan, ni fanga min ni Ala y'a kɛ hadamaden ye, hadamaden min bɛ Ala da barika da ni kan, ka dɔgɔ hadamadenw na. Ay bihajal quwa allati arajakumuha Allahu azza wa jalla. Ala ya aw garijɛgɛ ni fanga min na, Hadamaden min bɛ Ala barika da nin kan, Ala ye nin garijɛgɛ nin fanga min d'aw ma, hadamaden min bɛ Ala barika da nin kan ka dɔgɔ hadamadenw na. Fasaidu man istaamalaha fi taati rabbihi ajja wa jalla. Mais mɔgɔ kunnaden ye jɔn ye? Mɔgɔ kunnaden ye mɔgɔ de ye, mɔgɔ min ni Ala y'i garijɛgɛ nin fanga min na, n'i y'a baara Ala bato la, o de ye mɔgɔ kunnadenw ye. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. يقول تعالى مخبرا عن المشركين، على بان كباريا كبو مشركوما في استبعادهم المآدا حيث قالوا تمامي مشركون ساجلي لا غرا كساجي ككون لا غرا اوي اوني كيلي جانيا مشركين اوني كيلي جانيا قالوا مشركو كو اي جا دلالنا في الارض اكوني انتوننا بوكو كونو دوكولو كونو أي تمزقت أجسامنا وتفرغت في أجزاء الأرض وجهبت أكون ننفر كل تجرا دوكولو كونو ni an farikolo wa fara farala dugukolo kɔnɔ ka taa dugukolo nɔfɛ ka fara dugukolo kan a inna lafi khalqin jadid a ko aw bɛ sagi an bɛ sagi ka da kura ye wa laɲini mun ye o tɛ se ka kɛ musirikuw ka olu ka se se kɔnɔna la ko dɔ a tɛ se ka kɛ olu ka se kɔnɔna la mais Ala ta tɛ dɛ musirikuw ko a ko n'an donna dugu jukɔrɔ an farikolo fara farala ka fara dugukolo kan ka taa dugukolo kɔnɔ a ko an bɛ sagi ka kunu kura ye wa ayi a inna lanaudu bada zalika alhali a ko o alihala in kɔfɛ anw bɛ sagan cogo la yastabuiduna tilka alhala u bɛ o alihala ni kɛli de janya ka sagi ka da kura ye wa haja innama huwa baidu بالنسبة إلى قدرهم الآججة لا بالنسبة إلى قدرة الذي بداهم وخلقهم من العدم. مشركو فلك حقلنا من فوتة ننكلي كجا إفرا فرالين كفي كفرا بغوكا إكا ساقي كدا كراي أني كلي كجا أولوكا شيء كنونا لا من الله تاتي olu ka se in kɔnɔna na ni kɛli ka ja olu kɔni tɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ mais Ala fanfɛla tɛ dɛ masa min y'u da fɔlɔ la masa mun y'u da ka sɔrɔ u tɛ yen a y'u da o tɛ foyi ye o Ala ka sebaya la innama amuruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun Ala kɔni ka ko n'ale b'a fɛ ko min ka kɛ a b'a fɛ a b'a fɔ ka kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ walihaja qala taala nin de kosɔn Ala ko masa min kɔrɔtalen don bal hum biliqaa'i rabbihim kafirun Ala ko a bila ni musiriki ninnu u tigi Ala kunbɛɲɔgɔnyalen u kafirana ni o de saka kunu Ala kunbɛɲɔgɔnya u ye de u kafirana ni o de ye summa qala taala o kɔfɛ Ala ko masa min kɔrɔtalen qul Muhammadu f'u ye yatawaffakum malakul maut allazi ukila bikum a f'u ye ko saya malikiya o b'aw nin mina malikiya min ni Ala y'a bila a ka nin ka ko a ka nin mina ka koɲa la Ala ye malikiya min bila a ka nin bɔ ka koɲa la o malikiya de bɛ aw nin mina o f'u ye zahiru min hajil ayati min bangelen don ni aya la anna malakal mauti shakhsun muayyanu min al malaikati malakul mauti ye malikiya dɔnnen de ye malikiya kɛrɛkɛrɛnnen de don malikiyaw cɛ la kama huwa mutabadaru min alhadis albarai almutaqaddim almutaqaddim dhikruhu komi ni o ɲɔgɔnna fɔra ayiwa barai bun ajibi ka hadisa min fɔra mumini nin bɔ cogo ni kafiri nin bɔ cogo la barai bun ajibu hadisa min fɔra ka tɛmɛ o y'o fɔ k'o jɛya k'a fɔ malakul mauti ye malikiya kɛrɛkɛrɛnnen dɔ de ye malikiyaw cɛ la barai bun ajibi ka hadisa in fɔra yɔrɔ jumɛn Fi surati Ibrahima, a fɔra surati Ibrahima kɔnɔ. Wa qad summiya fi badi al athari bi ajraila wa huwa al mashhuru. Aw a fɔra ewa asaru dɔ la ko malakul mawtu tɔgɔ de ye Azrail. Qalahu Qatadatu wa khairu wahidu. Qatadatu ye nin fɔ ani ewa dɔnnikɛbaga hari mɔgɔ kelen tɛ ko Azrailu, mais dɔnnikɛbaga han. وقد سمي في بعض الآثار بأزرائيل وهو المشهور قاله قتادة وغير واحد. ورتا ها قل يتوافاكم ملك الموت الذي أوكل بكم. جاهر من هذه الآيات أن ملك الموت شخص معين من الملائكة كما هو المتبادر من حديث البراء المتقدم ذكره في سورة إبراهيم. وقد سمي في بعض الآثار بأزرائيل وهو المشهور قاله قتادة وغير واحد. ها؟ Mais ala kulli hali min filɛ nin ye, n delila k'a fɔ siɲɛ joli joli, n ko k'a fɔ malakul mawtu tɔgɔ ye Azarayilu, Israiliyati de don. A ma sabati, Israiliyati, bani Israilakaw ka kisa de don, Israiliyati de don. Ala y'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ malakul mawt, a tɔgɔ ye o de, mais Azarayilu ye Israiliyati, o ma saha. Walahu awanu malakul mawtu, saya malikiya ni mina malikiya dɛmɛbagaw de b'a fana bolo. وهكذا ورد في الحديث nin cogo la a nana hadisa kɔnɔ anna awanahu yantaji'una li arwaha min sa'ili jasadi, ko a ka dɛmɛbagaw de bɛ ni sama ka bɔ farikolo tɔ la, hatta idha balagatil hulquma, fo ni ni sera gɔnɔ ma wagati min, tanawwalaha malakul maut, wala saya malika yɛrɛ b'a mina. Nin bɔ ni nin bɛ bɔ farikolo tɔ ka nin sama farikolo tɔ la ka sama ka sama, a ka dɛmɛbagaw ni a ka cidenw de b'o kɛ. Mais ni nin sera gɔnɔ ma k'a mina ka fosi ka bɔ, malakul mawti yɛrɛ de b'o kɛ. O nana hadisa sahalenw kɔnɔ. Summa ila rabbikum turja'un, o kɔfɛ a bɛɛ bɛ segin ka taa tigi Ala de ma lahara. Ay yawma ma'adikum wa khiyamikum min quburikum liljazaikum, don min n'a bɛ segin ka taa Ala ma, don min n'a bɛ bɔ a ka kaburu kɔnɔ pour k'aw sara, o don a bɛɛ bɛ bɔ ka taa Ala de ma. Yawmal qiyamah don a bɛɛ bɛ segin ka taa Ala de ma. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. ولو ترى يخبر تعالى عن حال المشركين يوم القيامة. Ala b'an kibaruya masa min kɔrɔtalen don ka bɔ misiriku ka lahala ma kiyama don. Wa qalihim hina ayyanul ba'sa, an'u ka kuma tuma min n'u ye sakakunu ye. Wa qamu bayna yadayillah azza wa jalla, n'u jɔra Ala kɔrɔ. Hakhirina jalilina, n'u jɔra Ala kɔrɔ jaasilen u dɔgɔyalen, u bɛ kɛ lahala min na, u bɛ kuma minnu fɔ Ala b'o de lakala ɲɛ. Ala ko walaw tara idil mujrimun, a ko ni tun ye tiɲɛlikɛlaw ye, nakisu urusihim inda rabbihim, n'u u kun suulilen don, n'u b'u tigi Ala fɛ, n'u kun suulilen don, a ni tun y'o ye, jawabu law mahaduf, La ara amran ajiban faji'an, i tun bɛ ko kabakolen ye, i tun bɛ ko ye ko min bɛ hadamaden jatigɛ. Ni tun ye tiɲɛlikɛlaw ye ka musirikuw ye, n'u bɛ Ala fɛ, Ala kɔrɔ yomali kiyama don, n'u kun suulilen don, ni tun ye i na kabako ye, i na jatigɛ ko ye, n'u tun bɛ u tigɛ Ala kɔrɔ. Rabbana, u ka lahala ye nin ye, nakisu urusihim, musiriki yomali kiyama don, kiyama kɛnɛ kan, a bɛɛ kun suulilen de don, u tigi Ala kɔrɔ, u jaasilen ni u dɔgɔyalen. Musiriki kuntigiw kɛra nin cogo la, minnu b'u bato dɔn ko yomali kiyama dɔw ko u na Ala deli aw ye, u bɛ yomali kiyama dɔw na kɛ sababu k'aw don arijanna kɔnɔ, k'a si a kisi jahanaba tasuma ma. Olu yɛrɛ ka lahala filɛ ye fɔlɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ ni musirikiya sera kiyama kɛnɛ kan, kun suulilen de bɛ, a ka lahala ye nin ye fɔlɔ. U dɔgɔyalen ni jaasilen de bɛ Ala kɔrɔ, kun suulilen, maloya bolo, siranya bolo. Aw u ka kumakanw bɛ kɛ mun ye? Rabbana abusirina wa samiyana. An tigi Ala, an tun ma min ye diɲɛ kɔnɔ, an tun ma tiɲɛ min ye diɲɛ kɔnɔ, an y'a ye ya dɛrɛ. An tun tiɲɛ min tun fɔra an ye diɲɛ kɔnɔ, n'an m'a mɛn, an y'a mɛn ya dɛrɛ. Maana ni tiɲɛ yera, n'i ye tiɲɛ yira n na bi Ala, an b'a ye. N'i ye tiɲɛ fɔ an ye bi Ala, an b'a mɛn. Musiriku bɛ nin de fɔ, farji'na na'mal saliha inna muqinuna. Ala, an sagi ka taa diɲɛ ma, an ka taa baara ɲuman kɛ, an dankaniyara sa dɛ. Saka kunu min tun fɔra an ye diɲɛ kɔnɔ, n'an m'a ye, n'an m'a mɛn, an y'a ye, an y'a mɛn, an dankaniyara, an sagi ka taa diɲɛ ma, an ka baara ɲuman kɛ, an kɛra mɔgɔ dankaniyalen ye sisan. Musiriku bɛ nin de fɔ, nakisu urusihim ay minali hayai wali khajali, u kun suululen bɛ kiyama kɛnɛ ka maloya bolo ani saamɛ bolo. Yaquluna, u b'a fɔ, rabbana, an tigi Ala, abusirna wa samiyana, ay nahnu alana nasma'u qawlaka. Abusarna, an tigi rabbana abusarna wa samiyana, an tigi Ala, ay nahnu alana nasma'u qawlaka wa nuti'u amraka. An tigi Ala, sisan an bɛ i ka kuma mɛn, n'i ye min fɔ an ye sisan, an b'a mɛn, n'i y'a ɲamara ni min ye, an bɛ tugu kɔ. Kama qala ta'ala, komi ne la ko aya wɛrɛ kɔnɔ, asmi bihim wa abusir yawma yatunana. Ala ko mɔgɔ tɛ tiɲɛ ye k'u bɔ, mɔgɔ tɛ tiɲɛ mɛn k'u bɔ, mɔgɔ tɛ tiɲɛ ye k'u bɔ tuma min n'u nana ni Ala ma kiyama kɛnɛ kan. Wa kadhalika yauduna ala anfusihim bilmalamati ida dagalu nara biqawlihim. Awa musiriku filɛ ka nin fɔ kiyama kɛnɛ kan cogo min, n'u y'u yɛrɛ jalaki ko ni Ala ye min fɔ, olu b'a mɛn sisan, ni Ala ye ɛwa min fɔ, olu b'a ye, ko Ala ka olu sagi ka taa diɲɛ ma, u ka baara ɲuman kɛ, dankaniyara. Awa n'u u filɛ k'u yɛrɛ jalaki cogo min dɛ, kiyama kɛnɛ kan tasuma fana kɔnɔ, n'u donna jahanaba fana kɔnɔ, u b'u yɛrɛ jalaki nin cogo de la. N'u donna jahanaba kɔnɔ, u b'a fɔ law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi shayr. N'u donna jahanaba fana kɔnɔ, u b'u yɛrɛ jalaki. Aw u b'a fɔ an tun bɛ diɲɛ kɔnɔ wagati min, n'an tun ye tiɲɛ lamɛn k'a mɛn, n'an tun ye tiɲɛ faamu k'a kɛ, an tun tɛ kɛ jahanaba tasuma mɛnɛnɛ dunkɛw la. U yɛrɛ b'u yɛrɛ jalaki tasuma kɔnɔ. Wa hakaja haula yaquluna, o cogo kelen na dɛ, ninnu bɛ nin fɔ, rabbana, an tigi Ala, abusarina wa samiyana farji'na. Ala, an ye tiɲɛ mɛn, an ye tiɲɛ ye, ou bien n'i ye min fɔ, an b'a mɛn, n'i ye min fɔ, an bɛ tugu i ka ɲamarikan kɔ, an sagi, an sagi ka taa min ila duniya, ay ila duniya, an sagi ka taa diɲɛ ma, na amal saliha, an ka taa baara ɲuman kɛ, inna muqinuna, anw dankaniyara dɛ. Qad ay qad ayqanan wa tahaqqaqna fiha anna wa'adaka haqqun wa liqa'aka haqq. Awa an dankaniyara, a kɛra n bolo haqiqa ye ko e Ala ka lahidu ye tiɲɛ de ye, e Ala ka kunbɛɲɔgɔnya ye tiɲɛ de ye, an sagi ka taa diɲɛ, an ka taa baara ɲuman kɛ. Wa qad alima rabbu ta'ala minhum, Ala an tigi Ala y'a dɔn u la. Annahu law aadahum ila dari dunya lakanu kama kanu fiha kuffara yukajjibuna bi ayati llahi wa yukhalifuna rusulahu. Ala y'a dɔn nin musirikuw la ko hari ni ale Ala y'u sagi ka na diɲɛ kɔnɔ, u bɛ sagi u ka cogo kɔrɔ de la, u bɛ kafira ni Ala ye de, ka Ala ka cidenw sɔsɔ de. O fɔra aya wɛrɛ la, kama qala taala walaw tara, Ala ko ni tun y'a ye, iz wuqifu ala nar, tuma min ni musiriku jɔra jahanaba tasuma da la, faqalu, n'u ko ya laitana nuraddu wala nukajjiba bi ayati rabbina, a n'o b'a fɔ a an tigi Ala, a ye anw kan nata, hari Ala ka anw sagi ka taa diɲɛ kɔnɔ, an t'an tigi Ala ka ayaw nkalontigɛya. O bɛ suratul an'am kɔnɔ ka taa aya laban. Wa qala hahuna, Ala ko ya walaw shina, n'a tun diyara ni Ala ye, laatayina kulla nafsi hudaha, n tun bɛ mɔgɔ kelen kelen kanda d'i ma diɲɛ kɔnɔ. N'a tun diyara ni Ala ye, mɔgɔ tɛ kɛ kafiri ye ni kafira bɛ se lahara, n tun bɛ bɛɛ kanda diɲɛ kɔnɔ. Nin bɛ komi ni Ala ko walakin haqqal qawlu minni walaw shina walaw sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Nin bɛ komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ ko n'a tun diyara i tigi Ala ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dugukolo kan, bɛɛ tun bɛ limaniya. N'o tun diyara Ala ye, o bɛ kɛ dɛ. Walakin mɛ haqqal qawlu minni, Ala ko kuma sɛbɛra ale kan de, ale Ala ye kuma sɛbɛ de k'a wajibiya a yɛrɛ kan, la amulanna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, ko ale Ala bɛ jahannaba fa jinnaw ni hadamadenw de la. A y'a sɔrɔ ale Ala y'o saba yɛrɛ ka ko bila de, ko jamakulu bɛ tila de, jinna ni hadamadenw dɔw bɛ taa arijanna kɔnɔ, jinna ni hadamadenw fana jahannaba de bɛ fa n'u dɔ ye. Ale Ala ye nin sɛbɛ de, ayi mina sinfɛyini fadaruhum narun la mahida lahum anha wala mahisa lahum minha, na'udhu billahi na'udhu billahi wa kalimatihi tammati min zalika. Maana Ala y'a latigɛ de ko hadamadenw, ewa ko ale bɛ jahannaba, Ala y'a saba yɛrɛ kan ko a bɛ jahannaba fa jinna ni hadamaden. Ayi mina sinfɛni, nin kalite fila, jinna ni hadamaden, ale y'a sɛbɛn ko a bɛ jahannaba fa olu de la. Fadaruhumun naru, olu nin jinɛ ninnu ni hadamadenw, olu ka so bɛ kɛ jahannaba de ye. La mahida lahum anha, gɛngɛ yɛrɛ t'u bolo ka bɔ jahannaba ma, wala mahisa lahum minha, kisi cogo t'u bolo n'u bɛ kisi jahannaba ma. Na'udhu billahi, an bɛ tanga ɲini ni Ala ye, wa kalimatihi tammati min zalika, a n'a ka kuma dafalenw, a k'an kisi jahannaba ma. Wa qawlu ta'ala, ni Ala ko fajugu bima nasitum liqa bima nasitum liqa'a yawmikum haja, Ala b'a f'u ye musirikuw ye, awa a b'a fɔ a ye lajaba nɛnɛ, a ye lajaba nɛnɛ, a ye ɲina min kɛ, n'a y'a yɛrɛ ɲina nin don ka baara min kɔ, o kosɔn dɛ a fana ka jahannaba tasuma nɛnɛ yan. Ayi yuqalu li ahli nari ala sabili taqrir wa tawbiq, u b'a fɔ jahannaba tasuma dunkɛw ye k'u dusukun tiɲɛ ani k'u lagosi, jugule ajaba bisababi takjibukum bihi, aw a ye lajaba nɛnɛ, a ye nkalontigɛli, jahannaba tasuma nkalontigɛli min kɛ, o kosɔn a ye jahannaba lajaba nɛnɛ bi. Wisibuadikum uqu'ahu, ani n'a ye jahannaba doni n'a y'a ni kɛli janyali min kɛ, wala a ye jahannaba tasuma nɛnɛ. Watanashikum lahu, ani n'a y'a yɛrɛ ɲina kɔ, a y'a yɛrɛ ɲina ni jahannaba min kɔ, a y'a yɛrɛ ɲina ni lajaba min kɔ, a ye o lajaba nɛnɛ bi. Ija wala amalitumuhu muamalata man huwa nasi, Ala y'u baara ɲɔgɔnya komi ni mɔgɔ min ɲinana n'a y'a yɛrɛ ɲina fɛn kɔ, i b'a sara cogo min, Ala y'u fara u fana sara o cogo la. Inna nasinakum muamalatu man huwa nasi lahu, Ala y'u baara ɲɔgɔnya mɔgɔ min n'i yɛrɛ ɲina fɛn dɔ kɔ, n'i b'a tigi sara cogo min, Ala fana y'u sara o cogo la. O de y'a to Ala ko inna nasinakum, bi ne Ala fana b'aw to lajaba la komi ni aw yɛrɛ ye aw yɛrɛ ɲina lajaba in kɔ dɛ, ne fana b'aw to lajaba in na bi. Ayi, sanu'amilukum mu'amalati nas, n fana b'aw baara ɲɔgɔnya komi ɲinabaga i b'a baara ɲɔgɔnya cogo min. Li'annahu ta'ala la yansa shay'a, parce que Ala tɛ ɲina foyi la. Wala yadillu, Ala tɛ fili. Wala yadillu anhu shay'un, foyi tɛ fili Ala la. Min babil muqabalati, wala ni sifati minnu filɛ nin ye, u b'a fɔ hali sunna b'a fɔ ni sifatu na sifatu min babil muqabalati. Sinon Ala tɛ mankutu ni ɲina ye, Ala tɛ mankutu ni ɲina ye. Mais ni ninnu n'a ɲɔgɔnna fɔra, u bɛ fɔ min babi muqabalati. Ni mankutu n'a ɲɔgɔnna bɛ se ka fɔ Ala kan min babil muqabalati, mais Ala tɛ mankutu n'u ye a dama babi. A bɛ komi ni Ala ko wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, yukhadi'una Allah wallahu khadi'uhum. U b'a fɔ ninnu ma min babi muqabalati, mais a tɛ komi Ala bɛ mankutu ni janfa ye, a tɛ komi Ala bɛ mankutu ni dabali jugutigɛ ye, a tɛ komi ni Ala bɛ mankutu ni ɲina ye, mais a b'u sara komi i bɛ ɲinabaga sara cogo min. U b'a fɔ nin de ye min babi muqabalati. Ala b'u sara komi i bɛ ɲinabaga sara cogo min, Ala b'u sara ni o cogo ye. Qala ta'ala, Ala ko al-yawma nansakum, bi n bɛ aw to ye jahannaba kɔnɔ ka a sara komi ɲinabaga bɛ sara cogo min. Kama nasitum liqa, kama nasitum liqa yawmikum haja, komi aw yɛrɛ ya aw yɛrɛ ɲina bi don in kunbɛ ɲɔgɔnya la cogo min, ne fana b'aw sara ni o cogo ye. Min babi muqabala. Wa qawlu ta'ala, ni Ala ko wajuhu ajaba al-khuludi, a ye dumeli lajaba nɛnɛ bima kuntum ta'malun, ni a ka baaraw sababu ye. Ay bi sababi kufurikum wa takjibikum, ni a ka kafiriya sababu ye a n'a ka nkalontigiyali sababu, a ye lajaba nɛnɛ. Kama qala fil ayati al-ukhra, komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, la yazuquna fiha baradan wala saraba. Ala ko jahannabadenw sumaya ayiwa ani minfɛn u to o nɛnɛ jahannaba kɔnɔ, illa hamima, fo jahannaba ji kala, wa qasakan, ani jahannabadenw janitɔ ji min bɛ bɔ u la, jahannabadenw minfɛn ye o de ye. Ila qawlihi falan nazidakum illa ajaba, ka taa Ala ka aya laban, ni Ala t'aw jiri foyi la ya bi ni lajaba tɛ. Wala ni Ala ko fa jugu ajaba al bima kuntum ta'maluna, a ka baaraw sababu, hadamaden yɛrɛ ka baara bɛ kɛ sababu ye k'i lase jahannaba ma. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Ni aya tafsiri ka jare wagati se waati ma se han. Yaqulu ta'ala, Ala ko masa min kɔrɔtalen don, innama yuminu bi ayatina, mɔgɔ bɛ limanani ni Ala ka ayaw ye. Ay innama yusaddiqu biha, mɔgɔ de bɛ da ni Ala ka ayaw la. Alladhi idha dhukiru biha kharru sujada, mɔgɔ minnu n'u y'u hakili jigin Ala ka ayaw la dɔrɔn, u bɛ bin ka sujudi kɛ, u bɛ bin ka sujudi kɛ Ala ye. Donc nin sɔra sujudi yɔrɔ min b'a la, a bɛ na a sujudi yɔrɔ ye wahum sabbahu bihamdi rabbihim wahum la yastakbiruna. Olu de don n'u ye n'u hakili jigin tigi Ala la, u bɛ sujudi bi Ala ye. Ayi istama'u laha wa atawuha qawlan wa fi'la, u bɛ Ala ka ayaw lamɛn, u bɛ tugu Ala ka ayaw kɔ u ka kumakanw na an'u ka kɛwale. Wasabbahu bihamdi rabbihim, Ayiwa, u bɛ subanalɛ fɔ kɛ ni u tigi Ala tanu de, subhanallah wa bihamdihi wa hum la yastakbirun. Olu t'u yɛrɛ bonya ka bɔ Ala bato ma ni Ala ka subanalɛ fɔ. Ayi, u t'u yɛrɛ bonya ani itibayiha wal inqiyadi laha. U t'u yɛrɛ bonya k'u yɛrɛ kolo Ala ye. U t'u yɛrɛ bonya ka Ala bato, u t'u yɛrɛ bonya k'u yɛrɛ kolo Ala ye. Kama yafalu jahalatu min al kafarati fajarati, komi jahilu kafiru fajiru b'a kɛ cogo min. Qala Allahu taala, Ala ko: inna alladhina yastakbiruna an ibadati, mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya ka bɔ ne Ala ka bato ma, sayadkhuluna jahannama dakhirina, u dɔgɔyalen de bɛ don jahannaba kɔnɔ. Suratul Kafir kɔnɔ. Summa qala taala, o kɔfɛ Ala ko: tatajafa junubuhum anil madaji. Kuranɛ sujudu yɔrɔ minnu filɛ nin ye, sunna de don. Sujudu yɔrɔw ka alimami ye de min y'u kalan, min ye sujudu yɔrɔ in kalan, sujudu yɔrɔ in an ka alimami ye o de. N'a ye sujudi bin, an bɛ sujudi bin. N'a ma sujudi bin, sujudi bin ni t'an na. Kuranɛ sujudu yɔrɔ fana a bɛ kalanbaga de kan ani min y'a dabɔ a kama n'i b'a tigi lamɛn. Asami wal mustami la alqari wal mustami la sami. Kuranɛ sujudu yɔrɔ, sujudu bɛ dɛ, min b'a kɛ ka sujudu yɔrɔ in kalan ani e min y'a dabɔ a kama, e b'a kɛ k'ale lamɛn. N'a ye sujudu bin, e bɛ sujudu bin. Mais kalanbaga b'a kɛ ka kalan, e tɛmɛtɔ de y'a ka kalankan mɛn, a sujudira, sujudu tɛ e kan. U b'a fɔ de ma asami. E tile dɔ bɛ mɔgɔ ka kalankan na dɔrɔn, a b'a kɛ ka kalan, ni e ma dabɔ a kama k'a lamɛn, ka sigi ka lamɛn ou bien ka jɔ ka lamɛn, n'a ye sujudu kɛ, sujudu tɛ e kan. Mais ni e min y'a dabɔ a kama, karisa b'a kɛ ka kalan, n ka sigi n ka lamɛn ou bien n ka jɔ ka lamɛn, n'a ye sujudu bin, sujudu yɔrɔ bɛ e kan, i fana ka sujudu bin. N'a ma sujudu bin, a t'i kan. Ayiwa, sujudu yɔrɔ ninnu sunna de don. N'i y'a kɛ, i b'a baraji sɔrɔ, n'i m'a kɛ, fɛn t'i kan. Tatajafa junubuhum anil madaji. Ayiwa, u b'u u kɛrɛw fana, u b'u kɛrɛfɛlaw mabɔ u ka dilanw na, u bɛ kɛrɛfɛlaw mabɔ u ka dilanw na. Yaani zalika qiyama layli wa tarika nawmi wa irtijai ala alfirasi liwati'ati. O kɔrɔ ye mun ye? Su jɔli, u bɛ sufɛ nafila kɛ, u bɛ sinɔgɔ to yen ka da dilan ɲumanw kan, dilan minnu nɔgɔlen don, ka da olu kan, u b'o to yen. U ka dilan nɔgɔlenw n'u ka dilan ɲumanw, u bɛ wuli ka bɔ u kan k'u kɛrɛ janya ka bɔ olu ma ka sufɛ nafila kɛ. Wa qala ba'dul ulama, dɔnnikɛbagaw dɔ ko huwa salatu bayna al-isayni. Dɔw ko tatajafa junubuhum anil madaji, ko a laɲini mun ye? Min bɛ sali futuru ni safo ni ɲɔgɔn cɛ, u b'a fɔ de ma al-isayni. Wa qila huwa intijaru salati al-atamati. Dɔw ko ayi, n'i ye futuru sali, i sigira misiri kɔnɔ, i bɛ safo makɔnɔ. La kulli hali, laɲini kɔni ye sufɛ nafila de dɔrɔn. Sufɛ nafila y'a ta depuis ni safo salira fo ka taa fajiri kɛnɛ ci. Ni mɔgɔ o mɔgɔ wulila nin furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka hari arakan fila de sali Ala ye, an jigi b'a kan i bɛ nin aya kɔnɔ. Laɲini tɛ n ka su bɛɛ yɛrɛ kɛ nafila la, hari arakan fila n'i y'o de k'i ka laada ye, safo kɔfɛ kɔni ka taa sani fajiri kɛnɛ ka ci, su kɔnɔna la, yɔrɔ min ka nɔgɔ i ma, su yɔrɔ min ka nɔgɔ i ma, ka wuli ka arakan fila saliyara, hari arakan fila de, i bɛ jate sufɛ jɔbagaw la, u bɛ jate sufɛ nafilabagaw la. Kuma mana ɲuman ye k'a bila su laban tila saba laban na, i ka bila o la. Donc ninnu dɔ tɔgɔ ko u bɛ su jɔ de kɛ. Yaqulu taala, Ala ko: yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. U b'u tigi Ala wele fana n'u siralen bɛ Ala ka jangakata kɔrɔ, taama kilen bɛ Ala ka nɛɛma la. Ay khawfa min wabali iqabi wa tama fi jejili sawabihi. N'u bɛ tama kɛ, ayiwa, khawfa min wabali iqabihi, n'u bɛ sira Ala ka jangakata balawu kɔrɔ, wa tama fi jejili sawabihi, n'u bɛ tama kɛ Ala ka saraba la fana. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ayiwa, Ala y'u garijɛgɛ nafolo min na, u b'a dɔn nafakati. Fa yajma'una bayna fi'lil qurbati lajimati wal muta'addiyati. Ayiwa, u bɛ faralen kɛ ka fara ɲɔgɔn ɲa kɛ bato minnu ye, bato minnu wajibiri ka u yɛrɛ kan u b'o kɛ ani bato min nafa bɛ tɛmɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma u b'o fana kɛ o ye mun ye nafolo sarakati ka mɔgɔ wɛrɛ mako ɲa wa muqaddimu haulai wa sayyiduhum wa fakhruhum fi dunya wal akhirati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala filɛ ka minnu mɔgɔ minnu mankutu sisan bato minnu b'u yɛrɛ ni ala cɛ u b'o jɔ n'o ye k'o kɛ bato minnu nafa bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ma sarakati bɔ u b'o fana kɛ ninnu ka ɲɛmaa ye jɔn ye u ɲɛmaa ye ciden ye u ka ɲɛmaa ye jɔn ye jɔn bɛ waso mɔgɔw la ni ninnu ye ka tɛmɛ bɛɛ kan diɲɛ ani lahara o ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam kama qala abdullahi ibn rawhata komi abdullahi ibn rawhata y'a fɔ a ka bayitu kɔnɔ cogo min o de y'a fɔ ko nin aya ka jan parce que n'an ye aya ninnu tafsiri teliya n b'a fɛ ka fayida minnu fɔ o tɛ sɔrɔ wagati selen ye tɛ ɲini han a tɛ tɛ se ka dafa o n'a dafara n'an ko an b'a dafa an tɛ se k'an ka nafa sɔrɔ a la koyi an b'a jɔ yan an tɛ se k'a aya in dafa sa sarahu ka tafsiri ka ca subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.